MaliKunafoni TV kanubagaw cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen dante foli min na. Ayiwa ni ye aw ka jamukan wɛrɛ sigilen musoya jamukan ye aw ka teleso mandi sanfɛ n'o ye MaliKunafoni TV.net ye. Bi ani mɔgɔ min fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o ye belebele dɔ ye ale ye muso cɛsirilenba dɔ ye mais da o ye mɛntigila ye mi kuma di a yɛrɛ ma a bɛ n'a yɛrɛ ɲɛfɔ ɲɛna a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ ɲɛna kun min na ne ko n ko muso cɛsirilen don aw bɛ n'o dɔn sɔɔni sisan nɔ ne b'a ye ɲankuma nte somɔgɔw bɛ rɔsɛ baasi tɛ yen nɔ baasi foyi tɛ yen sisan tanti i bɛ mikoro minɛ i b'i tɔgɔ i jamu i b'o fɔ an lajɛbagaw ɲɛna sani an ka tɛmɛ ni kumatɔ ye. ne tɔgɔ ye Mme Konate Diahara TOURE ne ka baara ye atelier finikalaw de ani galadu n bɛ commerce fɛnɛ kɛ a senfɛ. D'accord sisan comme a y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna finikala galadu donc a bɛ commerce fɛnɛ ka kɛrɛfɛ i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na nin bɛɛ de bɛ musoya concerné donc an n'a bɛna don o la dɔɔni ka masala. Ok tout d'abord tanti Diahara e bɛ se ka fɔ an ɲɛna musoya yɛrɛ ye min ye fɔlɔ e yɛrɛ fɛ musoya ye mun ye. ne yɛrɛ kɔni fɛ musoya ye cɛsiri ani ka denmisɛnninw ladonko ɲuman ani k'i hakili to i ka denbaya yɛrɛ la kosɛbɛ furucɛ ni denmisɛnninw musoya kɔni y'o ye ani cɛsiri. D'accord musoya basele bɛ fɛn min kan a ye o la belebele dɔw de fɔ an ɲɛna tantɔ ni y'a mɛn muso yɛrɛ kɔni hakili sigi de don muso mana nin i hakili to i ka denbaya la i cɛ ani denmisɛnninw ladonko ɲuman na o mana bɔ yen k'i cɛsiri yaasa i bɛ se ka dɔ kɛ dɔ ye. D'accord o faamuna tanti Diahara e ka baara in daminɛ ni bi cɛ a bɛ wagati joli de bɔ. ne ye n ka baara in daminɛ wagati min na n ye butiki in yɛrɛ ta 2009 depuis 2009 ka na bila sisan na n bɛ atelier baara kɔnɔ na. Ok d'accord k'a ta 2009 la ka na se sisan nɔ baara in bɛ cogo di i bolo i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a kɔnɔ. Tiɲɛ na baara in kɔnɔna la n ye gɛlɛyaw sɔrɔ a kɔnɔ puisque n'i ko ko atelier baara i ko ko jama baara bon n'i ye mɔgɔw ta cɛw b'a la bon musow fɛnɛ bɛ na formation fɛnɛ na ne fɛ yen nɔ donc n'i ko ko atelier baara i ko ko sɛgɛn gɛlɛya b'a la ko caman b'a kɔnɔna la quoi puisque baara ɲɔgɔnya la i ni dɔw bɛ ɲɔgɔn faamuya i ni dɔw tɛ ɲɔgɔn faamuya bon client yɛrɛ fɛnɛ tɛ kelen baara in kɔnɔna la tiɲɛ na an ye gɛlɛya sɔrɔ baara in kɔnɔna la mais bi alhamdulilayi an b'an débrouiller dɔɔni dɔɔni sisan. Ok d'accord o faamuna n'i ye gɛlɛya ye fɛn o fɛn la après nɔgɔya bɛ o kɔnɔna la sisan nɔ e ye avantage jumɛn de sɔrɔ baara in na. bon ne ye avantage min sɔrɔ a la ala dan denmisɛnninw ne yɛrɛ ka baara yɛrɛ kɔnɔna tɛ tuguni denmisɛnnin wɛrɛw bɛ na ne yɛrɛ fɛnɛ fɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u hakili ma ja ekɔli la kosɛbɛ u fɛnɛ bɛ na u former ka baara in kɛ donc o yɛrɛ fɛnɛ ye belebeleba ye puisque o bɛ dɔ bɔ denmisɛnninw fɛnɛ ka sigili la sokɔnɔna la o kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o nafa ba yɛrɛ kɔni ne yɛrɛ fɛnɛ o sɔrɔ baara in na kosɛbɛ kosɛbɛ. D'accord donc ka ta 2009 la ka na se fo sisan nɔ ma bitigi évolution bɛ cogo di. Bon sisan an bɛ wagati min kɔni na sisan alhamdulilayi sisan an b'an débrouiller dɔɔni dɔɔni depuis ni n bɛ minɛnw ta yan yɔrɔ kɔnɔna la ka feerew kɛ mais sisan nɔ n yɛrɛ bɛ taga minɛn san Dubaï Dakar Lomé ninnu n bɛ sanni k'o yɔrɔ ninnu bɛɛ la ka na n b'olu feere clients bɛ n bolo n bɛ musofɛn caman feere chaînes ni buguluw fɛn bɛɛ b'a bɛɛ feere sisan bazin donnenw kalalenw a bɛɛ bɛ n bolo yan sisan ni borodenw ni daranw ni yiridenw n y'olu baaraw n y'olu fɛnɛ fara n boloda la k'a fɔ wagati dɔw la kalali bɛ jɔ mais n'i bɛ ka feere fɛnɛ kɛ o fɛnɛ bɛ se ka marché i bolo donc n y'o fɛnɛ hakilina sɔrɔ k'o fara n bolo kan. D'accord donc o feere composé no fɛn jumɛn fɛn i bɛ ka fɛn jumɛn de feere sisan ka fara kɔrɔlen ninnu kan. o saguw b'a la samaraw b'a la n bɛ wusulanbɛlɛw fɛnɛ feere n bɛ denmisɛnnin finiw fɛnɛ feere bon n bɛ mɔgɔkɔrɔba finiw fɛnɛ dilan cɛ ta ni muso taw n b'olu fɛnɛ kalalenw fɛnɛ feere en même temps n b'u kala fɛnɛ n bɛ chaînes feere bon fɛnmisɛnnin caman caman bɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la n b'olu bɛɛ kɛ wusulanw parfums n bɛ fɛn caman kɛ. D'accord donc musoya accessoire bɛɛ lajɛlen
D'accord, o famna Tanjara yɛrɛ ka projet jumɛn de dans l'avenir ka ɲɛsin musow ma? Bon ne yɛrɛ kɔni hakilina min bɛ ne kɔni fɛ k'a lase musow ma o ye muso bɛɛ k'i cɛsiri i ka baara kɛ. Muso n'i sera ka baara kɛ i bɛ i cɛ dɛmɛ du kɔnɔna la. Parce que n'i ko k'i bɛ cɛ dɛmɛ du kɔnɔna la hali i bɛ dépense minnu k'i denw ye o bɛɛ ye cɛ dɛmɛli ye du kɔnɔna la. Bon i bɛ bɔ kɛnɛma i bɛ mɔgɔ wɛrɛ minnu fɛnɛ former o fɛnɛ ye dɛmɛ dɔ ye jamana yɛrɛ fɛnɛ ma. Donc ne kɔni b'a ɲini muso bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i cɛsiri i ka dɔɔni kɛ. Dɔɔni de bɛ kɛ belebeleba ye don dɔ la. Ne kɔni ne ka hakilina kɔni y'o de ye k'o fɔ an bɛɛ ka baara kɛ baara de bɛ mɔgɔ nafa. Ok, en même temps Tanjara filɛ nin ka conseil de di. A ka conseil bɛ basé min kan muso bɛɛ ka se ka wuli k'i cɛsiri ka dɔ k'i yɛrɛ ye. N'i y'a kɛ a nafa b'i kan a nafa bɛ se i ka famille fɛnɛ ma. Ni n ko a bɛ se famille ma a tɛ kɛ de bɛ jɔ ni famille bɛɛ mais i bɛna se ka min ni min kɛ famille kɔnɔna la Ala de bɛ min don o denw na o bɛɛ ye belebele. Ok, Tanjara faamuyali sɔrɔla o kuma na. Sisan nɔ Tanjara i b'a fɔ an ɲɛna projet jumɛn de b'i bolo dans l'avenir? E yɛrɛ bɛ fɛ ka mun de kɛ ka fara nin bɛɛ kan? Bon ne yɛrɛ projet min bɛ ne bolo ni ne sera ka yɔrɔ in k'a kɛ i b'a fɔ ko usine ka atelier in k'a yɛlɛma k'a kɛ i b'a fɔ ko usine ka finiw kala i n'a fɔ prêt à porter tiɲɛ na ni ne sera o kɔni o projet bɛ ne bolo ka se ka yɔrɔ ta comme sisan an bɛ location ni fɛnw de la magasinw na ni bɛna a lajɛ de ka se ka yɔrɔ belebeleba dɔ ɲini ka o jɔ o projet kama o kɔni o hakilina kɔni bɛ na ka se k'o kɛ ka bɛ se ka denmisɛnninw fɛnɛ former kalaliw la cogoya min na ani galadonw o projet bɛ n bolo n bɛ fɛ k'o kɔni kɛ. Ok, d'accord. O projet famna Ala ka dɛmɛ kɛ halisa. Voilà, sisan nɔ ni an ye a ka atelier kɔnɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na atelier in tɛ atelier den ye ko cɛsiri dɔrɔn de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la. Voilà, a ka baarakɛlaw filɛ nin ye baara la. Sisan Tanjara mun de bɛ e yɛrɛ bolo ka fara kan i ni ka baarakɛlaw cɛla bɛ cogo di? Bon ne kɔni ni n ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ an ye ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ problème fosi tɛ ne ni n ka baarakɛlaw cɛ an kɛlen don ka ɲɔgɔn faamuya baara in kɔnɔna la kosɛbɛ. Ok, tiɲɛ na a yɛrɛ bɛ ye u baara kɛcogo la kosɛbɛ yɛrɛ de. Ok, sisan nin ye ani a ka tailleur dɔ ye voilà sisan u bɛna yɛrɛ a tɔgɔ a jamu fɔ aw ɲɛna u cɛla bɛ togoya min na baarakɛyɔrɔ yɛrɛ bɛ togoya min na ko a da dɔ la ko ɲɛfɔ an ɲɛna balimakɛ i ni tile. An ni tile. Somɔgɔw dun? Tɔgɔ Sitɛ. E tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Zumana Danbɛlɛ u bɛ n wele ko Bayini. D'accord, Bayini baarayɔrɔ yɛrɛ togoya di seliɲɔgɔnla in na i t'i da don la dɔɔni ko fɔ an ɲɛna ani i ni i baaraɲɔgɔn tɔw ani patron yɛrɛ aw cɛla bɛ cogo di? Bon an ka baara la yan nɔ baara kɔfɛ tulo ni yɛlɛw de b'an ɲɔgɔn cɛ yan nɔ. Bon tulo ni yɛlɛ b'an n'an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ cɛ n'o ye Diahara TOURE ye. Bon fɛn min ye baara kɔnɔna ye an ma jiginna foyi sɔrɔ a la i n'a fɔ a yɛrɛ ma jiginna sɔrɔ an na. Ne de y'a ka tailleur fɔlɔ ye ne b'a bolo dɔ b'a san 10 sanfɛ bi. Bon jiginna foyi tɛ n'an ni ɲɔgɔn cɛ. Bon mɔgɔ caman bɛ yan nɔ olu sababu bɔra ne yɛrɛ la. Bon ne n'a yɛrɛ ɲɛna baara la c'est pour ça tɔ ninnu fana sera ka sigi yan nɔ quoi o de don. Ok, d'accord, halisa Ala k'aw kan bɛn. Sisan Bayini ne filɛ nin ye machine kɛrɛfɛ nin tɔgɔ ani e yɛrɛ bɛ jumɛn de kɛ? Bon ni machine tɔgɔ ko VI a bɛ musofini kala a bɛ cɛfini kala. Bon ne nin ye ka forokiya de kala tantɔ quoi. Musofini bɛ k'a la cɛfini bɛ k'a la a bɛ brodé na sugu tila bɛɛ kɛ quoi. Nin tɔgɔ VI. Awɔ. Ok, d'accord, an ye kuma faamu. Halisa Ala ka baarayɔrɔ yiriwa halisa Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Voilà, sisan nɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na muso baara tɛ cɛ baara tɛ ni fɛnɛ ye muso cɛsirilen dɔ de ye a sigilen bɛ machine na n bɛ kuma da yɛrɛ ma sisan nɔ an n'a fɛnɛ bɛ masala dɔɔni ne ba i ni tile. Nse a ni tile. Ça va bien? Oui, ça va. Sisan i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ an lajɛbagaw ɲɛna. Ne tɔgɔ Mariam Diallo. D'accord, Mariam Diallo sisan ne ɲɛ b'e la machine na mun de ye baara in kanu don e la? Bon kalali diyara ne yɛrɛ de ye ne y'a kanu ka kɛ n ka baara ye.
Ok, d'accord. E ni baarayɔrɔ tɔw cɛla bɛ cogo di ale ni Tanjara yɛrɛ? Bon an bɛɛ bɛnnen don an kɛlen don ka ɲɔgɔn faamuya bonya kɔnɔna la. Ok, d'accord. An balimamuso bɛ maloya dɔɔni. E bɛ baara na sugu jumɛn de kɛ? E ka machine tɔgɔ? Piquezi. E ka baara ye jumɛn? E bɛ cɛfini kala wa musofini? Bon ne ka baara ye musofini kalali le. D'accord. O faamuna. Merci. D'accord. Sisan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin bɛ ka baara sugu min kɛ nin ɲɛ ka misɛn dɛ. An bɛna kuma d'a yɛrɛ fɛnɛ ma. A bɛ an n'a bɛ masala dɔɔni. Balimakɛ i ni tile. Aba ni tile. Ça va? Ça va. E tɔgɔ ni jamu? Adama DEMBELLE. Comment? Adama DEMBELLE. D'accord, ça va. E bɛ ka baara jumɛn de kɛ tantɔ? Broderi de don. Ni ne broderi. Ok. Sisan i bɛ i da don aw cɛla la k'o ɲɛfɔ an ɲɛna dɔɔni. Aw cɛla bɛ cogo di aw ni aw ka patron muso yɛrɛ? Bɛn dɔrɔn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛɛ bɛnnen don. Ok, d'accord. E fɛnɛ bɛ maloya. Sisan e ka machine tɔgɔ ani i bɛ ka fɛn min kɛ i t'a expliquer an ɲɛna dɔɔni yan? Bon ni machine ye sexo de. Ale ye sexo de. Voilà, sisan nɔ nin y'an selen mɔgɔ wɛrɛ ma an ɲɛ b'ale fɛnɛ ale bɛ ka min kɛ o ni tɔw ta tɛ kelen ye mais an bɛ kuma d'a yɛrɛ ma sisan nɔ a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Balimakɛ i ni tile i tɔgɔ ni jamu? N tɔgɔ ye Mohamed Lamine Traoré, bɛɛ bɛ n wele papa yan nɔ. D'accord, papa an ɲɛ b'a la tɔw bɛ machine na e jɔlen bɛ yan nɔ sisan nɔ baara in bɛ daminɛ e de ta la wa jumɛn de e bɛ ka min kɛ i t'o expliquer an ɲɛna dɔɔni yan? Bon baara in bɛɛ bɛ daminɛ nin de la ne o ye tigɛli ye n bɛ tigɛli de la tabali la quoi. D'accord, donc e de bɛ mesure taw kɛ ani ni tigɛli? Bon mesure bɛ na u bɛ mesure ta yan fɛ ka na di an ma sanfɛ quoi. Bon anw de ye tigɛlikɛlaw ye k'a di terre ma quoi. Bon montage an yɛrɛ b'olu kɛ quoi. Ok, a bɛ fɔ ne ma ko organisation da donc mesure bɛ na se aw ma yan nɔ e b'a tigɛ e fɛnɛ b'a passer kalalikɛlaw ma. Super. Dɔw bɛ yen dɔw b'a la an yɛrɛ bɛ minnu monter mais borodelikɛlaw an b'a tigɛ ka d'olu ma siɲɛ kelen olu bɛ borodeliw k'a la quoi ka d'an ma quoi. D'accord, o faamuna. D'accord, sisan ni an selen mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ ma an bɛ kuma da fɛnɛ ma a fɛnɛ b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an ye. N balimakɛ i ni tile. Awa ni tile. I tɔgɔ ni jamu? Sebu Diallo. D'accord, Seydou. E ka baara ye jumɛn de ye atelier in kɔnɔna la ani e ni baaraɲɔgɔn tɔw cɛla bɛ cogo di? Bon ne ye simple ye ne bɛ kalali simple kɛ musofiniw. Bon an ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ ni kulo ni ka yɛlɛ ni bɛn tɛ vraiment. Parce que an yɛrɛ bɛ yan a bɛ dɔɔnin bɔ san an bɛ baara kɛ muso in fɛ a bɛ peut-être san 10 a b'o bɔ donc problème foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Ok, d'accord. Halisa Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. An ɲɛ b'a la machine ninnu sugu tɛ kelen ye e ta in tɔgɔ ye di? Nin fɛnɛ nin ye Piquezi ye. Piquezi kura bɔlen dɔ de ye nin ye quoi nin ye Piquezi. Ok, donc ale bɛ simple de kala ani cɛfini musokolo. Ok, d'accord. Voilà, nin fɛnɛ ye muso cɛsirilenba dɔ fɛnɛ ye min fɛnɛ bolo bɛ machine na o ye Tanti Diahara yɛrɛ denmuso ye. Sisan n bɛ kuma di a yɛrɛ ma a fɛnɛ b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an ɲɛna. Ma chérie, ça va? Ça va. I tɔgɔ ni jamu? Mme Konate. D'accord. Aminata, e bɛ baara jumɛn de kɛ sisan nɔ? Ne bɛ couture de kɛ. Donc e ta ye jumɛn ye simple wa musofini ou bien cɛfini? Bon ne bɛ musofini de kala. Voilà, sisan Aminata e ko k'e bɛ musofini de kala e ka machine tɔgɔ? Piquez de. D'accord, o faamuna. Si, donc sisan comme émission bɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma folikan jumɛn de b'i bolo ka lase an lajɛbagaw ma? Bon folikan min bɛ ne bolo ne ka folikan fɔlɔfɔlɔ o bɛ ka taga se teleso in yɛrɛ ma fɔlɔ. Ne bɛ teleso mɔgɔw fo k'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ ka yaala ka musow ɲini u bɛ ka a to musow ka se ka cɛsiri baara in kɔnɔna la quoi. Puisque ni a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔ bɛ ne courage bɛ don la u b'a fɔ bon Diahara filɛ ka nin baara mun kɛ ni yɔrɔ in b'a bolo ne yɛrɛ fɛnɛ ne bɛ courage ta n bɛ nin ɲɔgɔnna kɛ donc teleso in tiɲɛ yɛrɛ la ne ka foli b'a ye kosɛbɛ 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 a bɛ ka baara min kɛ nin baara ɲuman de don halisa an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara yɔrɔ in Ala k'a taa ɲɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an bɛɛ ma nse. Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Donc sisan émission lajɛli kɔfɛ ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka Tanti Diahara lasɔrɔ ka fini kala fɛ walima ka sanni k'a fɛ i bɛ se ka sɔrɔ numéro jumɛn la ani i bɛ i ka boutique lieu fɔ mɔgɔw ɲɛna a bɛ yɔrɔ min na?
Bon ne ka butigi bɛ Moribabugu la ni tɛmɛna Moribabugu sugu la mairie carré kelen de bɛ ne ni mairie cɛ I bɛ tɛmɛ mairie carré la carré min bɛ da o kan dɔrɔn ne ka atelier bɛ yen nɔ bon ne ka téléphone numéro me sɔrɔ numéro min na o ye 66 86 93 31 ne bɛ sɔrɔ o numéro de la kosɛbɛ kosɛbɛ. Ok d'accord faamuyali sɔrɔla o la kosɛbɛ. Tanjara y'a ka lieu fɔ ɲɛna a bɛ sɔrɔ Moribabugu la près du mairie a ye numéro fɛnɛ fɔ numéro bɛ affiché émission duguma na o bɛɛ bɛ n'a ye donc ni mun y'an ye Moribabugu Jara fɛ yen nɔ projet min b'a bolo a y'o fɔ an ɲɛna butigi bɛ togoya min na a y'o fɛnɛ fɔ an ɲɛna a bɛɛ de bɛ musoya concerné donc musow aw kana to kɔfɛ ni si la aw ka wuli fɛnɛ ka dɔ k'aw yɛrɛ I n'a fɔ Jara y'a cɛsiri togoya min na voilà o de tun b'an bolo bi ka yira u la n'Ala ma basi kɛ aw ni nin an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ musoya jamukan caman kan inchallah à bientôt.